Nega kanya wolonvla sanga tan ani sheki o sera studio bamidaw konna la Renouveau télé la jabagaw anga folibe awi malikono ani maliko kan kanu maka fenfe sogolino awna ni sanga konna la ame befo ka bewali nyumandon ko bela jilinki bisimla Renouveau matin kena sigira Biye tarataye octobre kalo kile duru samba fla ani mugani kile au nisonja lembe au bisimla kokura Renouveau sogomada kunafoni ale kenekan o miye laidu kan au moloni ambe otime dongodo kasika na ako kunafoni au kunfolo di au mana ke jien fa enfin mimbato ako kunasiri obe bampeo ola kukanumaka kilingile na bela jelinki bisimla au mana ke yoro ola bi tarata octobre kalo kile duru au sogomada na jemukan bena boli kunafoni amunkan oluba kurubaw flenie kunafoni ya yira ka foko ma kura saba olu kon farala sente mauka sente mi omi yere conseil national de transition yeni obeka wasablu nona bla fanga franje fanga inkonnala anga jamana kono ola ni ma kura saba mu farale fle sente mauka ko yalma kube na ke ka jone remplacer kunafoni bela jelemi isa kabasiri be bolo jemukan kuncheto ani alibe na nyogala soro kaseka maliden kilingile na bela jelem kunafoni o kofe onga bido ma wolele oye jatemnelkela Dr Ali Tunkara ani alebena nyola soro akaseka hakilina medike anye amedomne ko bibina gelea mimbe Mali marabagaw ani Franci marabagaw ni nyogonchela la alebena hakilina medike okoka aunga dombara nyogon welele oye bagali sigibe kabogawo kaw feino aunga la sigideno kabogawo abena kana nyefolike anye femkon betalike la kana erebe danka mina gawo marabulo konnala abena okuna funya ka odi ama oko fe sori Ibrahim Diallo ale kon mesira bakano la khaba ko dugubla khafsan la dalawli abeka la dala kle soni ana nyogona soro tan nga segi kibario olo keneka Alexis Kalambri masomi ma obena yira awlabi jemukai konnala fembe talike kenya kuna funina hawa danyogo fene wulika jo sabati on ni kenya tila mo betu nyogombolo so ma dena kokura kenya kuna funi bina talike nyinko la halauka keren la sumu mimi bonyina an docteur betu nyogombolo kasika okuna funia to bedala salo ka odi ama wakati bolo da chokoni bela jele mena yira awla biso ma dena on adon foliduma obe sumba tokola de bolo Amadou El Kounare alebea la on sabatira soni donc ibaru opena glasi awma anyu olifo oyi ni jemukan kene manasigi malido magobe jokuna funya feon fena akilingile na bela jele mesoro akonna la honorable ni soma somo robedi alhamdulillah ini solika olido mo bismillah antra ni anjam yesa sigatala abedi ate chogola hakili la faru sigira kala kelenga nye ngolobe bulu ani sinza bulu ani munundi mo be nafanye jongo ala we nafanye mais ala tanumbi pour la toute première fois jongo ala okuma ni ando ngaibi soni femu maka mulo kibaro yala ma soga la dria ko na mena soni sigi olu kampi wala saka ni fleba jamani la memba bebo kuna sirila sigato la ko kanu mako sogolenka to ona ani kuna funi bitagani nyogo yensanga ani wakati ame baro damne sisa ni wakati bolo da chwe Noko binada kabala Mali marabolo kilingile na bela jilen konna la funi gawo marabolo ibo ala menaka kidali katasi tawdenima ni marabolo kufolen konna la sankolo obena jeya doni samia fefinya bena chi anga marabolo kilingile na bela jilen kono fiye mini ofangate na bonya kosobe nga fembe talike tawdeni kidali katasi tomboktu worudu ya fama gawo ani menaka ni marabolo kufolen konna la klema fefinya de bena chi ofene fangate bonya kosobe gomblo menaka sababuye gelea donga woka yoro jamfleli la menaka kidal katasi tawdeni ma yoro jamfleli mi badam ne kilometre duru katabla sheki mbonyonkola no bora la malifanto fe gelea fushi kontena na do yoro jamflelu la o la fem kon betalike sans fien ni sanji o bulu daleno bik les journées kon na la katabla choufela la kay marabolo kon na la nyoro joila kulikoro kita segu san mopti banyangara buguni ani sikaso o la klega ina finteni boloda choko olu flenie kaika olu ka finteni hakea
o be kɛ degere 37 ye Kulikoro olu ta be kɛ 36 ye Sikasokaw fe yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya be kɛ degere 33 ye Segukaw olu ta bi jɔ degere 37 la finteni degere 38 o bena kɛ Mopti bi tilega in na Tombouctou ani Gao olu ta bi jɔ 39 na Kidal olu ta be kɛ 38 ye fɛn tali kɛ Menakakaw la tilega in na olu ka finteni hakɛya o be yɛlɛn ka taa degere 40 na Tawdeni olu ta be kɛ 42 ye Bugunikaw fe yen tilega in na olu ka finteni hakɛya o be kɛ degere 35 ye Kucala olu ta be kɛ 34 ye fɛn tali kɛ Kitakaw la olu ta bi jɔ degere 34 na Nyoro ani Nara olu ta be kɛ degere 40 ye Douanzan olu ta bi jɔ 37 la Sankaw olu ta be kɛ degere 38 ye finteni degere 36 o bena kɛ Banyangara tilega in na fo ka taa se Joyila ma Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bena da kabala sa mais fiɲɛ bena ci fiɲɛ min ni o fanga tɛ nana bonya kosɛbɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛ nana don yɔrɔjan filɛliw la fɛn kɔni be tali kɛ sanko la o bolo dalen do bi tile bantɔla kɔnɔna la ka don sufɛla la Bamako kɔnɔ o la tilega in na finteni hakɛya o be kɛ degere 34 ye Bamako na lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 22 ye tile bena bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 18 ni wagati bolo da cogo ye ka di aw ma bi tarata sɔgɔma a kun ye aw kelen na ka se ka aw ta n'o bila dɔn ko Ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma Amadou El Konare ale be tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye Malidenw kɔrɔtɔli Amadou ka daminɛ sura kana bila sisan na kibaruya jumɛnw be an ka jamana kunkan tabarikala Fanta Tomota i y'a fɔ ten tɔ Mali kɔnɔna dugu jɛ o jɛ ko dɔ bɛ dugu la a bɛ tali kɛ politiki kunda jamana kɔnɔ ko ka taa se fɛn caman wɛrɛ ma o kama bi sɔgɔmada in na bakuruba minnu bɛ n'an bɛna soni sigi o kan o bɛ tali kɛ minɛli ko minnu bɛ sen na ni Sumelu Bube Mayiga bɛɛ i k'a dɔn awa kasobonba la a bɛ waati damadɔ bɔ ale ka tɔ ɲɛmayaso y'u ka dusuma kasaya yira kosɛbɛ u y'a kɛ kibaruya di laseli dɔ senfɛ min kɔnina o jɛrɛ la u ye kuma caman fɔ ani ka kow sɛmayɔrɔ ye min ye olu ka jatela u y'olu laseliw kɛ an bɛna u ka tɔ ɲɛma ni tɔnden dɔw lamɛn a ko siratigɛ la bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'o bɔra yen fana min bɛ tali kɛ bɛlɛkɔkaw olu fɛ ye min ye k'a dɔn k'a fɔ dɛbɛlɛ sirako kɛlen don kurabakɔrɔ ka gwango ye don o don dɔ b'a la ka fara yangan kan sigidaladenw tɔɔrɔlen bɛɛ o kuma olu fana ye jɛrɛ dɔ kɛ k'u ka nisɔngoyaw jira ko la ka welewele dɔw da n'an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na an ka don kibaru kɔnɔna la sanfɛ kalanso o fana baarabila kura bolodalen don minnu yɛrɛ kɛlen don gɛlɛya kura fana ye kalanko la ye an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la fɔramu belebeleba dɔ fana bɛna kɛ katikaw fɛ n'a bɛ fɔ ko i k'a dɔn a b'a fɔramu min bɛna ɲɛsin bɛɛ ani kelenya koɲɛw ma Mali ni a kɛrɛfɛ jamanaw n'o ye Sahel jamanaw ye olu bɛna ye mun kɛnɛ kan a ɲɛmaaya bɛ Colonel Assimi Goïta bolo u y'a n'o cɛ u ye kibaruya di baara ɲɛbila dɔw kɛ a koɲɛw kanna na min ye sɔrɔdasi musow ni minnu bɛ n'olu ye cɛsabatɔw ye olu ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko la an bɛna olu ka kibaruya dɔw lamɛn sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ ale kɔnɔna la nin ye an donkan ye sisan dani nɔ an bɛna kalaturu fɛn minnu na ni k'olu kɛ aw minnu ye malidenw ye k'an lajɛ k'an lamɛn aw bɛɛ bɛ se ka bɔ kunnasiri la cogoya min na a y'aw bisimila waati min na Bɛlɛdugu ani Wasolo olu ni Mandenkaw o bɛɛ sigilen don ka ni jɛmukan in ma kɔnɔ. Sanga 27 o dafara ni waati na nɛgɛ ɲɛ 7 kan an ka kumaso kɔnɔ yan ni waati na an y'a fɔ ten tɔ Mali kɔnɔna la kibaruya fɛn o fɛn bɛ dugu jɛ o jɛ an b'a nɛn don a la k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ aw ye yanni an ka don an ka kibaruya jayirataw kɔnɔ sentɛli minnu b'an bolo dɔ la belebeleba bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la Buguni mara la maa minnu bɛ yen ni olu ye musaka ko ni fɛn dondaw ni bɔtaw jateminɛli baara tigilamaw ye n'o ye douaniers ye olu ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana dugu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Kajana u ka cɛsiri kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ da maa dɔ kan maa min bɛ yen ni
ale kɔni sɔmi kun kɛlen don a fɛ waati jan nafolo jugu n'o ye fobiyew n'a ɲɔgɔnna olu ni nafolo muguba minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu taliw ka don n'u bɔliw ma daga ale kɔni ka baara ye olu kɔni ladonni ye duguma sira fɛ a b'o kɛ bɔrɔ kɔnɔ walima nbala kɔnɔ ka bila a ka mɔbili kɔnɔ min ye jateminɛ nasiratigɛ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn awa Taha Agi Mohamed ale n'a ka cɛden minnu bɛ douane ya nin yɔrɔ in na n'o ye Katajana ye Bukajana Buguni ale mara la olu kɔni ye tɛgɛ da awa cɛ kofɔta in kɔni kan ma sɔrɔla k'a fɔ hakilina kura dɔw sigira sen kan walasa jateminɛni jɔnjɔnw ka kɛ nin tun ka bɔ baaraw la a kɛra sababu ye sefa wari miliyɔn 200 ani miliyɔn 40 o kɔni nafolo mugu kun sɔnsɔnnen bɛ a kun nbala rɔ u ye a kɔni minɛ ka se k'a ka kow bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli baaraw olu daminɛ ka ban ɲɛfɔli minnu mana sɔrɔ la waati nataw la an n'o kibaruyaw di aw ma ladiriya kɔnɔna la n'o bɔra yan an bɛ taa kɛɲɛbakaw fɛ yen a ma sɔrɔla k'a fɔ mɛri cuala ndolandan dɔ kɛnɛ kɔni kun sigira waati tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɛra sababu ye ka sebaya di jɛkulu minnu ma n'o ye dolantan in tun bɛ sanubu ale ni jabaikaw olu ni ɲɔgɔn cɛ nka sebaya min sɔrɔla 2 ani 1 i k'a dɔn k'a fɔ o kɔni kɛra dusuma kasa ye funɛngɛni min bɛ yen ni o ye Sori Keyita n'u k'a ma ko Kɛnzambu ale kɔni ye muru turu dugu minnu ka maaw ye sebaya sɔrɔ o funɛngɛni dɔ la dusukasi yɛrɛ nasiratigɛ la fɔ k'ale bunɛ a ni la kɔni ye duuru don fiɲɛ la k'a ta o donna fɔ bi a b'a la ka ɲini min ye komisari min bɛ kɛɲɛbakaw fɛ ale y'i tɛgɛ di Mali komisari tɔw ma o kama ɲinini minnu sigira sen kan o kɛra sababu ye san komisariya polisiw ka se ka tɛgɛ da nin funɛngɛni kofɔta in kan ni ka ladɔnniyali kɛ ka ɲɛsin kɛɲɛba wa u y'a dɛdɛ a ka se ka taa ye yɔrɔ min na procureur min bɛ kɛɲɛba a bɛna taa jɔ o ɲɛkɔrɔ k'a sabu kɛ ko a ye maafa wale ani ka duuru don fiɲɛ la ka taa ni yɛrɛ ye ka bɔ kiri maaw olu ɲɛkɔrɔ kɔni n ye wulikajɔ kura ye min b'a yira k'a fɔ finitigilakaw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma dugu ni dugu ani marabolo ni marabolo a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ bamanciya walew ni tiɲɛniba kulew la an ka jamana ale kɔnɔ yanni an ka bɔ Kayi mara la ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɔnya ko kɛlɛ ni ɲɔgɔnfɛnbaliya bɛ Kayi dugumisɛnnin caman na hali ni y'a sɔrɔ maaw bɛ Bamako yan ko dɔw kɔni bɛ u dala cɛ a kow la nka yɛrɛ k'a fɔ siga foyi t'a la dugu caman bɛ Kayi mara la ni donna yen nɔ jɔnya ko kuma kɔni a warangatalen don ani a kɛwale warangatalen don a dugu dɔw la minnu yɛrɛ la i k'a dɔn awa faliw ni i k'a dɔn maa tɔɔrɔ ani ka busa yɛrɛ don hadamaden siri k'a jahanamati o kow bɛ kɛ yen kosɛbɛ nka maa minnu bɛ yen ni olu ye a dugu maa ninnu ye olu minnu bɛ Bamako ani Mali fan wɛrɛw fɛ n'a kuma fɔra a bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ la fasa la k'a fɔ jɔnya tɛ an fɛ yan an ka laada kɔrɔw don laada kɔrɔ minnu bɛ yen ne a bɛ kɛ sababu ye ka maa dɔw bila maa wɛrɛw ka minɛ kɔnɔ ni olu ko a y'aw jɔ a b'aw jɔ n'olu ko a y'aw da a b'aw da k'a dɔn o damatɛmɛ min kɔni bɛ yen hadamaden ka hakɛ man tarakɛya la ka ban k'a kɛ i t'i yɛrɛ bolo maa bɛna ni jɔnya kɛwale dɔw ye i n'a fɔ mun jateminɛlen don Kayi mara dɔw la nin waati laban ninnu na dugu min bɛ yen n'o ye Usubi Janjan ani k'a dɔn awa Tomora olu mara kɔnɔna la samasamali dɔw fanga bonyana ye kosɛbɛ min kɛra sababu ye ka na ni dɛngɛrɛnɛ wale dɔw ye ɲɔgɔnfɛnbaliyaw nasiratigɛ la yɛrɛmara kafo guvɛrnɛrya ɲɛma min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Kayi n'o ye kolonɛli Musa Sumare ale n'a ka jɛkulu dɔ kɔni ye taama kɛ ka taa dugu ninnu na kunungo waasa ka se ka taa sigi ɲɔgɔn ka fɔ ani kuma sabati ni sigidaladen ninnu ye ɛlɛ ni fɛn bɛ tali kɛ ɲɔgɔn faamuya jɔnjɔn bɛ se ka na k'a dɔn an bɛɛ ye maliden kelen ye an ka se ka ɲɔgɔn ŋuɲɛ ku ani ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ sangan 32 o b'an lasegin Bamakɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna parti politique Asima CFP olu kɔni ka ma ɲɛma Sumelu Bube Mayiga ale kɔni minɛna Cour suprême fɛ u ka tɔnenw ka fɔ la ka bi Mali yɛrɛ kɛra Mali ye fɛn min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ka politique ɲɛma maa minɛ Cour suprême fɛ k'o ma deli ka kɛ ni nin tɛ jalaki caman bɛ Asima tɔ ma ɲɛmaw n'a lapasabaw bolo ka ɲɛsin fanga ɲɛmaw tigilama kuraw fɛ jango Sumelu Bube minɛli ko ani a bilayɔrɔ ko kisaw olu yɛrɛ ka fɔ la ko u b'a fɛ ka Sumelu lamaloya i k'a dɔn ni kɛwale jugu ye minnu yɛrɛ bɛ yen n'a tɛ sariya kɔnɔ o kuma u y'o dusumakasaya k'a fɔ ka tila ka ɲɛfɔli caman kɛ Asima tɔndenw ye ko in daminɛ ni sisan cɛ minnu bɔra ko kɔnɔ a n'a ko kɛra cogoya minnu na
ani u ye wuli ka jɔba minnu kɛ u ye hakilina di olu koɲɛw kan maintenant k'u bɛ to fanga kɔ wa olu yɛrɛ ni sumelu yɛrɛ kɔrɔtɔlen don u b'a fɛ tiɲɛ yɛrɛ ni zolen ka da ni avion ko ni minɛn ko kɔni kan ka kɛ sariya ni a taabolo jɔnjɔn kɔnɔ k'o y'olu ka laɲini ye n'o tɛ ko Asima ka hakilina foyi tɛ ka balan don kiri la wa olu yɛrɛ ni bala min bɛ kiri la olu sago ye bala ka bɔ kiri la waasa ko in tiɲɛ ka banke u ka maa ɲɛmaa dɔ Isa Jara ye ani u ka funɛkɛ n'u ka ɲɛmaa ye Arbina Karambe olu ye ɲɛfɔli kɛ an k'u lamɛn. Sigi mɔgɔ 70 de si o kɔnɔ nin movidi ko filɛ in na n'an y'a dɔn k'a fɔ o kɔnɔ juguyaw b'a kɔnɔ dɔw de b'a fɛ ka a lamaloya dɔw de b'a la ka sebaaya jira a la dɔw de b'a la b'a fɛ ka hakilila don bɔgɔrɔ ka galabu kari donc an y'o jateminɛ o de y'a to an ye weleweleda kɛ an bɛna weleweleda kɛ ka se fanga ɲini minnu bɛ fanga na bi an ye weleli kɛ pour suprême kɛra transfert ma ka se fanga bulonna wɛrɛw ma ani mɔgɔ wɛrɛw pour que min bɛ sen na nɔgɔya ka don la anw bɛ sariya kɔ koyi yuguyugu kɛlɛli anw t'a contre la an ye républicain ye mɔgɔ si an tɛna fɔ an b'a fɛ ka jamana in mara k'a fɔ jɛlɛnya k'an m'o contre la mais jɛlɛnya ni ko bɛɛ tɛ se ka kɛ ka mɔgɔ danbe k'i to i danbe la. fanga ɲini kɛlɛ de don parce que président bɛɛ b'a dɔn ko 2022 ni élection bɛ kɛ a ye candidat de ye candidat mun ka hakilina ka ɲi kosɛbɛ jama b'a kɔ fana o dɔnyalen de don a yirala k'a fɔ tuguni ko an ka président depuis coup d'état kɛra fo ka na se bi ma ni maa bɛ yen mun y'a militaire dɛmɛ o y'an ka président ye gouvernement CNT hali a sigi cogo a hakilina bɔra ale de la donc bi k'a fɔ ko fanga ɲini kɛlɛ kama ko o maa ba minɛ ka taa n'a ye kasobonba la a kɛ kun ye ka malo k'a minɛ parce que a bɛ fɔ ko n'a bɛ kɛnɛma a bɛ se ko caman na. Tabarikala min bɛ tali kɛ Asima maa ɲɛmaa dɔ olu ka ɲɛfɔliw ye nin ye waati nataw la kibaruya tɔw na da tulo kan ladiriya ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten kibaruyaw bakurubaw la min ye Banikɔ mara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ko collectif Banikɔ sirako olu fana ye karido kunasini olu ye tabale gosi ka ɲɔgɔnye dɔw sigi sen kan minnu bɛ tali kɛ gitɔrɔ yɛrɛ ka da ka manaji yɛrɛ fɛsɛ k'a daminɛ Joyila ka taa Kebila n'o sira kɔni bɛ taa kilomètre 160 bɔɲanko la u y'a yira k'a fɔ sɔrɔ yɛrɛ yiriwali nasiratigɛ la ko nin sira in nafa ka bon u jiginnin kelen don nka sira in tiɲɛni ko bɛ ka kɛ kurabakɔrɔ ka gwango ye don o don a matarafabaw tɔɔrɔlen wa a bɛ gɛlɛyaba de lase sigidaladenw ma u b'a fɛ manaji ka bon sira in kan k'a kɛ gitɔrɔ lakika ye o laseliw kɔni kɛnɛ kan na tɔnsigi kɛra Dɛbɛlɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ Dɛbɛlɛkaw fɛ yen an y'an garisɛgɛ don Lamisa Sanogo la ale ka taa mais bɛ a sira kɔrɔ Banikɔ mara la an k'a lajɛ. Walasa gitɔrɔ ka da Joyila masigi Kebila collectif Banikɔ sirako olu farala ɲɔgɔn kan nin cogo in na Dɛbɛlɛkaw fɛ yen walasa ka laɲini kɛ an ka jamana faamaw fɛ u ka se k'u hakili to nin sira in na min b'a daminɛ Joyila ka taa bila Buguni marabolo kɔnɔna na kilo 100 ani kilo 60 bɔ ɲɔgɔn ko walasa Banikɔ sɔrɔ bɛ se ka yiriwa. Bi an bɛ Banikɔ sirako de kan ni o ye ka sigiliw kɛ walasa Banikɔ sira in ka bɔ Joyila ka na fɔ Kebila o sira in a bɛ se ka kɛ goudron ye cogo min na an bɛ o de hukumu kɔnɔna na bi bon bi sigili a kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa anw bɛ se ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kunnafoni mun bɛ yen baara minnu bɛ yen fɔ an tɔɲɔgɔn ka bɔ a kalama mɔgɔ minnu bɛ Sanso arrondissement la mɔgɔ minnu bɛ Dɛbɛlɛ commune na olu ka bɔ a kalama fɛn jumɛn bɛ yen sira dilanko in fɛnɛ ni o ye Banikɔ sira in ye a ka kɛ goudron ye a kunnafoni ye jumɛn ye ka na olu bɔ o kalama o tun ye bi sigi kun ye. A kɛnɛ kɛra sababu ye u ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma ni k'u jija u ka baara la u bɛ se k'u hakili to Banikɔ la cogo min na sirako la. Sira in siga t'a la an ma tigɛ an yɛrɛ la an ka wuli kajɔ nafigiya t'a la foyi t'a la politiki ko tɛ faso ko de don dekun minnu bɛ anw kan ɲɛdimi tɛ kɔnɔdimi de don parce que anw de b'a dekun kɔnɔ an b'a tɔɔrɔ kɔnɔ o tɔɔrɔ de ye anw wuli ni an dusu ye donc an jigi b'a ka siga t'a la fiyewu
an jigi bɛ ala ka sira in a bɛ dilan ne ka ladilikan min ye o ye mara jeunesse bɛɛ ka kɛ fa kelen ba kelen jama jɛna yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw tɛ kelen adamadenw ka cogoyaw tɛ kelen donc bɛɛ ka kɛ kokubaga ye bɛɛ ka kɛ sabalibaga ye laɲini min bɛ yen n'o ye an ka faso ye Mali kana se an ka mara ma o ka ɲɛtaga bɛ se ka sabara diɲɛ fɛn o fɛn na an ka ni an'an ka nafolo an ka jɔ su ni tile ka se k'o waleyaw kɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni lajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan Dɛbɛlɛ commune kɔnɔna na a dugu ye dugu 9 ye Buguni marabolo kɔnɔna na ani Bamakɔ cɛ ye kilo 200 ani kilo 30 ye. Sanga 38 o bɛ masigikaw fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan an bɛ segin an bɛ na i k'a dɔn Bamakɔ ya tuguni min bɛ tali kɛ sanfɛ lakɔli karamɔgɔw ka jɛkuluba n'o ye lapsatɔ sinɛsipu ye olu fana ye tile 5 baara bila daminɛ a bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔ ni musaka min kan ka fara ka di lakɔli karamɔgɔ minnu ka baara bɛnnen don ɲinini kɛlen ma n'o ye enseignant chercheurs ye i n'a fɔ sariya kisɛ 34 na décret numéro 2017-0850 PRM min bolon bilara octobre kalo tile 9 san 2017 o ye fɛn mun fɔ ko tɛ ka waleya o kuma u y'u bila warawulo la sa min bɛ tali kɛ tile 5 baara bila la ko kɛ u ka maa ɲɛmaw bɛ ɲɛfɔli kɛ Amadu Jara ale ka kuma galama na baara bila in kan an k'u lamɛn. An bɛ tile 5 baara bila la o daminɛna bi sababu ye mun ye o ye an kalo 4 filɛ an ye laɲini 5 lase gouvernement ma kalo an bɛ grève kɛ a kosɔn laɲini ninnu dun tɛ laɲini kuraw ye 5 fɔlɔfɔlɔ mun ye o ye sanfɛ école ni ɲininikɛla o ye olu ka sara kura ko ye o sara kura bi bɛn u ka statut n'o ye loi mun bɛ u kunna n'o bɛ bɛn o article 66 ma o ye o de ye article 66 nin de bɛ o di école karamɔgɔw sanfɛ école karamɔgɔw ni chercheurs de ma anw yɛrɛ tɔgɔ n'a jamu ye enseignant chercheur de donc an bɛ école karamɔgɔya kɛ an bɛ ɲinini kɛ o ye école karamɔgɔ ni ɲininikɛla ye i y'a faamu o la sa prime minnu encouragement mun ka ɲi ka di ɲininikɛla ma o de président y'o décret signé octobre kalo tile 9 2017 o san 4 filɛ prime minnu a ma fara ɲininikɛlaw ni école karamɔgɔw a ma fara u ka saraka an ka texte minnu u k'u la conseil des ministres la n'o kɛra o bɛ fara o grève condition de voilà donc tɔ ninnu olu ye bɛnkanw de ye maintenant école karamɔgɔ ni minɛ mun ka kan a ye bila a kɔnɔ dɔ de b'a fɛ phrase kelen kosɔn école ka datugu anw b'a fɛ école tɛ datugu dɛ an b'a fɔ dɛ o tigi de bɛ gɛn an b'a ɲini ɲɛmɔgɔ fo k'o tigi gɛn walasa grève ka ban de ka sɔn o phrase jɔsi ka bɔ anw ka PV kɔnɔ an bɛ se ka PV signé ten. Tabarikala sanfɛ kalanso mɛtɛrɛw sɔbɛ dɔɔnin don olu kɔni ye ko kalanso tɛ datugu nka n'a balannen don hali minisiri ɲɛmaa na n'a balannen bɛ minisiri la o ka gɛn ka bɔ yen Mali den ka ca maa kelen ka ko don bɔgɔ ma nin waati na sanga 41 dafara nɛgɛ 7 kan Aruna Jara Kati préfet ale ka jateminɛ kan o bɛ agent bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ waati kelen bɛ Isaka Ndaw ani k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu y'an kanubaw ye Mali marabolo wɛrɛw la bi ko sɔgɔnafin gɛlɛya bɛ o sigidaladenw kan kosɛbɛ ko jamana faamaw kunu wulikajɔ caman kɛra nka hali bi n'a ka bi u ka wulikajɔ sabati walasa dugukolo ko mankan min bɛ sɔgɔnafinkaw da la fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na jamana kuntigi Asimi ale yɛrɛ welelen don a ko la a k'a jɔ a cɛ jɔyɔrɔ la fɛn o fɛn ɲaamilen don a bɛɛ ka ɲɛnabɔ transition nin kɔnɔna la Fanta Tumuta an bɛ kibaruya kunfɔlɔw sonsɔrɔya yanni an k'an cogo labɛn a tɔ kama nɛgɛ kanɲɛ 8 waati. An bɛ taa ɲɛfɛ sabula kunnafoni tɔ caman o bɛ kɔfɛ ka na sinsanga kɔnɔna la an bɛ Sori Ibrahim Jalo bisimila bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ cogo di an ka siraba kanaw la anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni Daw ale bɛ na wele bila Sori ma Sori bɛ na an kunnafoniya.